zigiri kene aw ka jamu kan mi sigi aw ye mali kuna funi bololo sira sanfɛla fɛ zigiri kene ni ale tɔgɔ fɔ be mɔgɔw miiri bila ka taa fɛn dɔ la ni o ye ala kosuma ye ala bato o ye ka maaw nisɔndiya silamɛya kɔnɔna la bonya ani karama la jamukan min bɛna to ka tɛmɛ mali kuna funi bololo sira olu sanfɛla la o de kama bi an ka mawrele o tɛ dɔwɛrɛ zigiri dalaba dɔ don musolaka don an n'ale bɛna masala a bɛna ɲɛfɔli kɛ an ye zigiri ko la wa a bɛna ala nisɔndiya kosɛbɛ nka ɲɔn an ka don jamukan kɔnɔ an ka foli bɛ aw ye an minnu bɛ ka lajɛ mali kɔnɔ mali kɔ kan aw bɛ foli do ka dɔ ka wagati cogoya kan a y'aw bisimila bi an ka jamukan kɛnɛ kan i n'a fɔ an y'a fɔ ɲɛna cogoya min na an ka bi mawulele ale ye musolaka min ni ale tɛ maa dogolen zigiri ko ta bina ko ka a ka di ye k'a tɔgɔ fɔ aw ye nka n tɛna o kɛ ka d'a kan ko mɔgɔ ka ɲi i yɛrɛ da ni kamera jɔra ale kan ni aw y'a ɲɛda ye aw n'a dɔn mɔgɔ min don ka sɔrɔ a yɛrɛ b'a tɔgɔ fɔ wa ni an masala an b'a dɔn k'a fɔ ni bisi wasa olu caman mina sɔrɔ kama an b'a ɲɛsin an ka invité ma ne ba in sɔgɔ somɔgɔw tɔɔrɔ se kɔni baasi tɛ walima an b'a fɔ asalamualeykum. Waalaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Si folikan jumɛn b'i bolo ka se an lajɛbagaw ma? Alhamdulillah o diyara n ye kosɛbɛ. N ka folikan bɛ ka se an lamɛnbaga cɛman ni musoman denmisɛnnin ni maakɔrɔba Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan Bamakɔ n'a dafɛdugu bɛɛ lajɛlen na an ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen ye. Foli diyara n ye i nana an ka plateau sanfɛ o diyara n ye kosɛbɛ. I ka nali la bi i ye zikiridala de ye an bɛna masala i bɛna dɔɔni fɔ an ɲɛna zikiri kan o la an tɛna tarde tuguni ɲininkali fɔlɔ min b'an bolo ka sɛmɛ la o de ye an b'a fɔ zigiri a ka d'an ye i k'i tɔgɔ ni jamu fɔ an ɲɛna i k'i da don zigiri yɛrɛ fana na i ka o fɔ an ɲɛna dɔɔni. O diyara n ye kosɛbɛ Mariam Jalo ne tɔgɔ Zigiri Aisha Damele Madame Kulubali Zigiri Aisha Damele ni dɔw bɛ n wele ko zigiri ma fa camantigi ani ba camantigi den don mais Isaka Damele den ani Ɲagalen Keyita den alhamdulillah. A ka di an ye i ka dɔɔni fɔ an ɲɛna zigiri kan zigiri yɛrɛ ye mun fɛn de? O diyara n ye kosɛbɛ Mariam zigiri ye ala kosuma de ala kosuma ne ye zigiri an bɛ kɔlɔsi ta an bɛ wuridi kɛ an bɛ ala kosuma bon mɔgɔw nana kalan dɔnkili don zigiri komi a bɛɛ ala ko de wala an tɔgɔ bɛɛ kɛra zigiri ala kosuma de don. Ala kosuma de don kalan dɔnkili de don nka o b'a yira i ko ala kosuma i ko kalan dɔnkili o b'a yira k'a fɔ zigiri suguyaw b'a la. Bon zigiri sisan nɔ i b'a dɔn a bɛɛ artiste de don zigiri dalaw yɛrɛ artiste de an tɛ se ka an yɛrɛ bɔ artisiya hukumu kɔnɔna na bon zigiri komi ala kosuma dɔnkiliw kumaw ka ca an ka dɔnkiliw kɔnɔna na o de ye différence fitinin bɛ ani orchestre artistew cɛ voilà o de kosɔn a bɛ fɔ zigiri karisa voilà. I ka kuma la y'a yira k'a fɔ zigiri dala an bɛ don min na i ko bi b'u yɛrɛ sɔrɔ artisiya minɛn kɔnɔ nka o to zigiri bali ka kɛ ala kosuma ye tiɲɛ don mɛnɛ ka d'a kan n'i y'a ta k'a lajɛ zikiriw kɔnɔ bilasiralikanw b'a la wajulikanw b'a la ladilikanw b'a la a ka ca an bɛ se ka zigiri yɛrɛ ko fana hali n'a sɔrɔ dɔnkili dɔw fana bɛ mɔgɔw waju nka zigiri b'o minɛn de fana kɔnɔ kosɛbɛ o kɔfɛ an bɛ fɛ ka dɔn zigiri Aisha i ka sɔn jumɛn bɛ yen nɔ i ka zigirida daminɛ ni bi cɛ ko i ye min da ni o yɛrɛ kɛra sababu ye ka i lancer kosɛbɛ min y'a to grand public yɛrɛ yɛrɛ ko o diyara n ye kosɛbɛ Mariam ne ka dɔnkili min kɛra sababu ye ni ne dɔnna kosɛbɛ o ye mɔgɔ man ɲi bɛ se ka hakili jig'o la fitinin. Ok baasi foyi t'a la alhamdulillah. Muhamadu ibn Abdullahi sedele kauleni nabi ɲuman ala kantola hɔrɔma la ɲɛni lara la ilaha Muhammadu rasulullah mɔgɔ man ɲi walahi mɔgɔ man ɲi ala mɔgɔ man ɲi siranna mɔgɔya ɲɛ ngo mɔgɔ man ɲi ne tigɛra mɔgɔya la ala nene k'i ma adamadenni man ɲi ne y'o fɔ k'a da kun kelen min kan a y'a kulo majɔ Damele Aisha la k'i bi ɲɛ mɔgɔninfin dɔ ma i bi ɲɔma balimaya kɔnɔ ngo o bi k'i ma fitiri wali ye i bi ɲɛ terimalu dɔ fɛnɛ ma i bi ɲɔma teriya kɔnɔ nɛnɛ ngo o bi k'i ma fitiri wali ye o ye ne siran mɔgɔ kan ye
n'o tɛ mɔgɔ ka ɲi yebaga jugu man ɲi ngo mɔgɔ ka ɲi fɔbaga jugu man ɲi mɔgɔ man ɲi ne siranna mɔgɔya ɲɛ Ala. Wow ni so yi mɔgɔ bila ka taga yɔrɔ jan ni kɔnɔna la i bɛ adamadenya ta dɔrɔn i b'a bila kɔnɔ wa i b'a sɔrɔ a kɔnɔ kosɛbɛ mais mun de inspiré kan da ko dɔ de kɛla wa ou bien i sigi société ko de lajɛ wa mun de inspiré kan da Maramu diyara n ye ne bɛ mɔgɔ ma in da don min na o y'a sɔrɔ a ka kalan kosɛbɛ a ka kalan ko o y'a sɔrɔ a ka kalan bon n ye dɔnkili in da dɔnkili in diyara mɔgɔ caman ye bari caman yɛrɛ y'a ye a yɛrɛ ye dɔnkili in kɔnɔ ka sɔrɔ dɔnkili in ma taa olu fan fɛ n y'a da n yɛrɛ ka ka la mais a ka min tɛmɛna ne yɛrɛ da la o ɲɔgɔnna camanba de bɛ mɔgɔ camanba de da la bi kunungo fo ka se bi ma voilà tiɲɛ yɛrɛ la a tɛ tɛmɛ nin kan n'i ko mɔgɔ ma ɲi kɔni i bɛ taa sɔrɔ dɔ kɛlen don bɛɛ la dɔ bɛ dɔ kan fan bɛɛ lajɛlen kɔni fɛ nka ni bɛɛ bɛ ka histoire la i b'a sɔrɔ bɛɛ de fana ye victime voilà a ko ma nɔgɔn mais o fana kɔfɛ i ka nin sɔn i bɔra ka min partie fitinin da ye sisan nɔ o de y'i lancé nka i ka sɔn jumɛn bɛ yen nɔ ko i y'a da a kɛra i t'i ba yɛrɛ i bolo i yɛrɛ t'a dɔn sɔn bɛ se yɔrɔ min na a balila ka tɛmɛ o bɛɛ kan bon Mariam n ka dɔnkili caman y'o ye n ka dɔnkili damadamani yɛrɛ bɛ o ye n yɛrɛ kun t'a dɔn k'olu bɛ se yɔrɔ min na olu sera mais mɔgɔ ma ɲi presque mɔgɔ ma ɲi yɛrɛ de kɔni o persera voilà bon mɔgɔ ma ɲi yɛrɛ de kɔni tiɲɛna mɔgɔ ma ɲi kabako yɛrɛ de kɛ tiɲɛ yɛrɛ la voilà mais wagatinin dɔ kɛra an bɛ taa fɔ 2000 an bɛ se ka kɔni san dama dama ye émission dɔ tun bɛ bɔ n bɛ se k'a fɔ ne yɛrɛ ye dɔn o de senfɛ min na i ye son dɔ da son in tiɲɛna moi personnellement a ye ne touché ne ma son in sɔrɔ ne mɛnna ka ɲini ne ma sɔrɔ je savais même pas que a bɛ plateforme sanfɛ ne b'a da kuma bɛɛ malheureusement ne tɛ se ka dali la yɛrɛ ka ɲɛ nka ne kɔni b'a da son min na i y'a fɔ ko Sulemana Bun Dawuda ko mɔgɔw b'i ladege mais u t'i ɲɔgɔn bɔ k'i mana kɛ cogo cogo i fɔra Sulemana kɔ ne ko son in inspiration nana e la cogo di son in diyara wa i t'a lamɛn abada k'a tɛ diya i ye ne kɔni tɛ mɔgɔ wɛrɛ dɔn personnellement a donna ne la bon Sulemana Bun Dawuda in a ɲa da a diyara n ye kosɛbɛ bari Molugu Sulemana ye baaraba kɛ n'i y'an ka sisan faamaw jate minɛ bon dɔw b'u yɛrɛ bila yɔrɔ dɔ la k'a sɔrɔ olu tɛ yen bon minnu yɛrɛ tɛ min ye olu b'u yɛrɛ ko ye bon k'a sɔrɔ Molugu Sulemana tɛmɛna a ye diɲɛ fɛn bɛɛ de mara fɛn bɛɛ de tun b'a ka mara kɔnɔ kɔrɔ ni tilebi bani ni baba jikɔnɔfɛnw ni geregafɛnw masaya hali sini ni nafolotigiw n'u b'u masayaw nɔfɛ u yɛrɛ ɲuman ko Sulemana voilà u b'ale tɔgɔ fɔ mais i bɛ se k'o fana an ka fila fitinin kɛ ou bien an k'o to kɔfɛ la sinon a fana diyara vraiment ok problème t'a la n'o ka di fɛn min ka di artiste kanubagaw ye bari artiste kɛ foyi ni kanubagaw tɛ i kanubagaw mana fɛn min ɲini dɔrɔn fo ni i dɛsɛra sinon i kan k'a kɛ k'a yira u la u fana ka di ye quoi voilà alhamdulillah Sulemana Bun Dawuda masakɛw b'i ladege u t'i ɲɛ wa Sulemana Bun Dawuda masakɛw b'i ladege u t'i ɲɛ wa masakɛw b'i ladege u t'i ɲɛ wa dunuya masakɛw b'i ladege farafinna masakɛw b'i ladege farajɛla masakɛw b'i ladege ni si man ka Molugu solo de bɔ ngo hudu balakisa furu kɛ ngo Aisha bi maɲuman tanu na ne ko Sulemana Bun Dawuda masakɛw b'i ladege u mi ɲɛbɔ no a diyara trop a b'a dɔn aw minnu bɛ ka émission lajɛ nin wagati ni diyara aw ye a sɔn aw ka b'a ka plateforme sanfɛ aw bɛ boli ka taa joona ka taa télécharger a ka di ka tɛmɛ nin bɛɛ lajɛlen ne kɔni kan mais Aisha bɛ fɛ k'a dɔn est ce que studio kɔnɔna kɔfɛ i bɛ événement wɛrɛw kɛ i n'a fɔ denkuli kɔɲɔ dîner i b'olu kɛ wa ne b'a bɛɛ kɛ i b'olu bɛɛ lajɛlen kɛ ah d'accord mais i bɛ se ka dɔ fɔ an ɲɛna cérémonie ninnu na est ce que difficulté dɔw bɛ aw sɔrɔ olu koɲɛw la i n'a fɔ maa minnu bɛ aw wele ani o n'a ɲɔgɔnna wɛrɛw bon ɲɛnama yɛrɛ kɔnɔna na ko ninnu tɛ b'a ko la quoi voilà
mais o kum kɔnɔna na fɛn jumɛn de bɛ to ka kɛ i la o événement kɛyɔrɔ ninnu na n'olu man di n'a ka di ye olu ka dabila a bɛ kɛ parce que bon est-ce que olu bɛ dabila bon bɛɛ tɛ komi bɛɛ quoi ɲɛnamaya kɔnɔna na t'a sɔrɔ dɔ b'i wele ka taa mɔgɔ yɛrɛ kunkolola kow mana ca kow ka ca adamadenw ma san bon dɔw bɛ olu hakili b'a sɔrɔ k'u équipe ɲɛ ni artiste wele jɔn ka hakili to a la k'a bɛ matɛ fo ka se a tila wagati ma bon kuma dɔ bila i bɛ taa sɔrɔ hakili fɛnɛ tɛ dɔw sɔrɔ bon dɔw bɛ yen nɔ hali n'olu ma sɔrɔ olu bɛ mɔgɔ bila k'a kɛ mais ne yɛrɛ bolo o si tɛ ko la gɛlɛma ba ye quoi ɲɛnama yɛrɛ kɔnɔna don o ko ni ninnu bɛɛ bɛ tɛmɛ a kɛrɛfɛ mais mun ka gɛlɛ i ma n'i welela principe bɛ bɛɛ la principe dɔ bɛ bɛɛ la mun de ka gɛlɛ Aïcha ma n'i y'a wele ka événement na bon n'i ye mɔgɔ wele i ka ɲɛnajɛ la i b'a bonya de kana mɔgɔ wele ka tila k'a dɔgɔya e ye mɔgɔ wele ka taa dɔw yɛrɛ bɛ se k'i wele karisa i ka na joona an ka ɲɛnajɛ bɛ daminɛ joona i bɛ kɔn ka taa i bɛ taa to tiriki tɔrɔkɔ de la taa tɛ bɔ sisi tɛ bɔ k'a sɔrɔ kɛnɛ tɛ sigi bon e bɛ na ta min ta mais n'a sɔrɔ e y'o ta nin k'i ka so olu yɛrɛ bon a dɔw yɛrɛ la fo ne b'a fɔ n ko ayiwa n ko yɔrɔ ne nana joona aw ko ne ka na joona ne nana joona mais est ce que ne ni ɲankuma kun y'a sɔrɔ ne ma na aw kun bɛ kɛ cogo di bon ɲɛnamaya yɛrɛ kɔnɔna na fɛn min tɛ bɛn i ma kana k'i mɔgɔ ɲɔgɔn na o de ka di ne ye fɛn o fɛn n'a tɛ bɛn ne ma ne ta k'i la bon fɛn min n'a tɛ bɛn e yɛrɛ ma kana kɛ ne la voilà o kɔni o man di mɔgɔ si ye n'i ye mɔgɔ bonya ka bila minɛn min kɔnɔ a ka di a tigi fɛnɛ k'i minɛ o minɛ kelen na n bolo o tɛ kungokɛyɔrɔ dɔrɔn ye o tɛ adamadenya yɛrɛ tagabolo dɔ ye ayiwa an b'a jigiya ka fa minnu bɛ ka jɛmukan lajɛ nin wagati n'aw bɛ ka nimisi wasa kɔni sɔrɔ a la ayiwa an b'a fɔ jigiya fana k'aw bɛ ka faamuyali caman fana sɔrɔ a la mais n'an bɛ fɛ ka dɔn sisan nɔ Zikiri Aïcha plateforme b'i bolo page ni compte ni fɛn ni mɔgɔ min bɛ fɛ k'i suivre sur les réseaux sociaux bon tiɲɛ yɛrɛ la o tɛ n bolo ayi o tɛ n bolo jɔn ala ka di ala ye dɛ awɔ ne ma kalan ne t'a a ɲɛ dɔn n ma kalan ne mais mɔgɔ dɔw bɛ a kɛ i bɛ t'a sɔrɔ u ka staff b'a gérer ou bien dɔw ka manager o mɔgɔ tɛ ne bolo a mɔgɔ tɛ n bolo bon n'a ka di mɔgɔ ye k'e lasɔrɔ sisan o b'a kɛ cogo di bon n'a ka di ye mɔgɔ ka na sɔrɔ min bɛ se k'an dɛmɛ réseaux sociaux kow la n t'a ɲɛ dɔn dɛ ne ti nkalon tigɛ ne t'a ɲɛ dɔn hali ne ka TikTok kana na ne ka denmisɛnninw ne b'a di olu de ma olu de b'a ne ka TikTok ninnu dayɛlɛ olu hali ne ka WhatsApp tiɲɛ sa ne ka denmisɛnninw de b'a sigi k'a dayɛlɛ ne t'a ɲɛ dɔn ni ye téléphone kura sɔrɔ sisan ni Facebook bɛna sigi n ka denmisɛnninw de b'a sigi k'a dayɛlɛ n t'a ɲɛ dɔn bon kuma bɛ n'a fɔra ko olu ko dayɛlɛ YouTube dayɛlɛ i kun bon ko fɔ e mago jɔ o jɔ la fo i k'u b'u ka baara fɛnɛ la ka na a ma nɔgɔn dɛ bon a ma nɔgɔn a tɛ ne bolo tiɲɛ na ni mɔgɔ kɔni bɛ sɔrɔ min bɛ n dɛmɛ lilahi ala kama bari fɛn dɔ de don i bɛ lilahi ala kama f'u ye bari n'i nana wari f'u ɲɛna sisan n'i ye wari bila diɲɛ fɛn fɛn ɲɛ maa tɛ laban ne tɛ wari ko fɔ dɛ i bɛ ne dɛmɛ ala kama n'i bɛ ne dɛmɛ ala kama baasi t'a la n'i bɛ ne dɛmɛ kira kama kisi ni nɛɛma ba ye baasi foyi t'a la wari bɛ sɔrɔ ka na o kɔfɛ voilà an ka artiste ka kuma la a y'a yira k'a fɔ a bɛ se dɔnkilida la a bɛ kɔɲɔw kɛ a bɛ cérémonie kɛ nka a tɔgɔ la page jɔnjɔn tɛ a bolo ka d'a kan a yɛrɛ ka kuma y'a yira k'a fɔ ale tɛ se k'a gérer wa mɔgɔ t'a bolo ka gérer nka ni mɔgɔ bɛ yen nɔ a ka di min ye k'a dɛmɛ problème t'a la o bɛ diya a yɛrɛ fana ye nka an bɛ fɛ ka dɔn sisan nɔ ni mɔgɔ min bɛ fɛ k'i lasɔrɔ kunkolo o bɛ sɔrɔ nɛgɛjuru sira jumɛn fɛ i ka numéro bɛ manager ka numéro bɛ se ka sɔrɔ sira wɛrɛ minnu fɛ ni mɔgɔ min mago bɛ na 79 84 52 86 ni mɔgɔ minnu bɛ fɛ ka Aïcha lasɔrɔ 79 84 52 86 maintenant jɛmukan bɛ ka s'a kuncɛ yɔrɔ la n bɛna ɲininkali dɔ k'i la Zikiri Aïcha i donni Zikiri kɔnɔna la ka se bi ma est-ce que i ye nimisi wasa yɛrɛ sɔrɔ i ka baarakɛlaw na ka se bi ma depuis i y'a daminɛ fo ka se bi ma n'i y'i sigi k'i ka parcours lajɛ k'i ka baarakɛlaw na est-ce que sentiment de fierté dɔ bɛ na k'a fɔ ah non ne de ye nin kɛ est-ce que o sentiment bɛ na i la o bɛ na ne la kojugu o bɛ na i la awɔ kosɛbɛ awɔ ne bɛ n sigi kuma dɔw la ka kunun lajɛ ka na bi lajɛ ne bɛ wasa
ne bɛ barika da Ala ni kira ye ka barika da n bɔkolo ye ka barika da n karamɔgɔ ye Ala ka hinɛ ni silamɛ su bɛɛ lajɛlen na n'o ye Ali Sisogo ye ne bɛ nisɔndiya kojugu bari kayi ne karamɔgɔ minɛna ne la ka sɔrɔ ne ma kɛ tɔgɔbatigi ye mais alhamdulillah kaba bɛ baloli a ko hali n'a danna Aisha kelen ma ne wasalen don hali ni ne sara bi ne Ali Sisogo ne lafiyalen don kalanden ko la ne kelen dɔrɔn de kun y'a ka kalan ne musoman ye ne kelen awɔ mais alhamdulillah ne nisɔndiya ne bɛ waso bari ka da kan ne sera ka ɲɛnajɛ sigi n kelen san o san ne bɛ musow ka kalo la ɲɛnamaya komi salon ani ɲina o donna sunkalo kɔnɔna na 8 mars donn'o la bon ne sera k'o sigi san kelen san fila san saba fo san 10 wow bon ne bɛ Ala fo n kelen n y'a daminɛ fɔlɔ kɛ an ka kare kɔnɔ filana n taara o sigi Sogonikɔ kuruba kɔnɔ kuru min tugulen don la n'i taara ka taga jama ye ko mɔgɔ kelen don i ti da la mais Ala tanu ne kelen sera k'o kɛ ne bɛ Ala fo bon n nana b'o la n nana cité fɛnɛ ta n kelen ka cité fɛnɛ ɲɛnajɛ kɛ alhamdulillah bon yɛrɛ kɔni ne bɛ Ala barika da wa ne nisɔndiyalen don la voilà o ye sentiment de fierté ba parce que fierté te bɛɛ la voilà ne kelen sera k'o ta n kelen yɔrɔ kɔni a ko ma nɔgɔ voilà n ka fan club mɔgɔw bɛ n dɛmɛ mais ne kelen de sera ka a fɛ jɔn de ka 8 mars don voilà bon ne bɛ Ala tanu ne bɛ wasa n'o ye quoi alhamdulillah wasago bay men nay komi da sere ga fan club go kuma ma artiste mana ya to kanu bagaw de bala ina fo de me bagaw de bala akadi ya ni wakati na ga dedicatif fini ke I kanu bagaw ye ani de me bagaw ye kadi mo ko ye ok jarani ne ga fan club mo ko kadi ne de Mariam ko sobe mbu fonu yoro la ko sobe ne bu fudi ko di bele bay wa tay fin tout bolo ne million tugu tede war tu bolo mais wallahi na Aisha kanu ye fen bay wallahi na Aisha kanu ye hali ni plateau mi fileni na kun fora hali shuro ko bi ko ni Aisha ko ne be na le plateau do de labi ko ne ka jama ka bɔ fen be ni Ala de cɛ I ma mɔgɔ ɲɛla suro de aka fɔ suro ka me sunkalo de la bilet mi yeli ki ɲɛla mais fen tu bolo de mais Aisha kanu ne ga émission ti hali ni ne ga président be bara yɔrɔ la a bɛ to coup de fil de la son a bɛ weleli kɛ a bɛ cogo di son a bɛ weleli kɛ ne baden bɛ cogo di o u ye diɲɛ fɛn bɛɛ di ne ma quoi u ye diɲɛ fɛn bɛɛ di ne ma u ma million di ne ma mais u ye fɛn di ne ma a ka girin ni million ye ne b'u fo kosɛbɛ tiɲɛ ka janjo da sakɛ an ka taa fɛ a Allah ko jigi mago banca jigiya kuma bi ma jamanda wallahi kewale tila ko jigi mago manca dununya kewale nyuma ndoyara damele Aisha bi jigiya lubarigada jigi nyuma ayene wasa dununya na Wosanu batigiyati jigi nyuma ye wari batigiyati jigi nyuma ye ngani nyuma tigiye wasari ye jatigi nyuma nu wane darawla la ilaha illallah be ala barikada la ilaha illallah fama fanga bi ala kilena alhamdulillah Arabili alamina tano masabi masadire kabarikada mfala nimbalae me barikada mfuruke nyumane kabarikada nkalam famuridire jatigi se kambalilu oni barika nibi barikada jatigu ye
su jatigi ni kɔngɔ jatigi jatigi ɲuman man ca damɛla Aisha bi jatigi lo barikada ko jigi ɲuman ba ne bɛ jatigi ɲuman fɔ ne teri ni kanuba a ye jigiya faamulɔ. Ujara mɔgɔ mana kɛ togo i kɔni tɛ jigiya dɔ de b'i la i sɛmɛnen don mɔgɔ dɔw de la an bɛ foli kɛ ka taa jigi ɲumanw kelen bɛɛ lajɛlen i n'a fɔ Zikiri Aisha bɔra k'a fɔ togoya min na jɛmukan bɛ ka sa kuncɛyɔrɔ la ɲininkali laban ɲɔna an ka jɛmukan datugu Zikiri Aisha yala projet dɔw bɛ i bolo kɛlen don ka baara kura dɔw bolo da minnu bɛ sen na walima i bɛna minnu bila en marche wagati surumani nataw kɔnɔna la. Alhamdulillah Marama o diyara n ye kosɛbɛ projet b'an bolo. Bon, an ye sɔn dɔw yɛrɛ bɔ sunkalo in na an ye sɔn 2 bila fiɲɛ fɛ o ye jigiw fɛnɛ de ye dɛ o ye jigiw barikadali ye n y'o sɔn 2 bila sunkalo in na bon n bɛ kanubagaw bɛɛ lajɛlen fo Mali kunnafoni jama teleso baarakɛla bɛɛ animatɛriw animatrices caméramans techniciens me bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ barikada ɲɛmaayaso ka daminɛ ɲɛmaayaso la fo ka na bila baarakɛla laban na bɛɛ foli no mais kɛrɛnkɛrɛnnenya la min yɛrɛ baden fo n'o ye Ayuba Ɲambili Ayisa n tɛ se ka n pan a kunna n ko i tɛ sabali ba Ayuba de bɛna kɛ n ka manajeri ye awɔ i y'a ye sa wa bɛɛ n'i kanubaga de don diɲɛlatigɛ yɛrɛ kɔnɔna de la mɔgɔ min b'a fɔ karisa fɛn tɛ ne bolo k'a d'i ma mais k'i labɔ diɲɛ mɔgɔ k'i ye mɔgɔ bɛ se k'i dɛmɛ mɔgɔ min bɛ ŋaniya ta k'i sɛgɛrɛ i t'o tigi sara sɔrɔ n b'a fɔ Ayuba Ɲambili k'a ni ce a yɛrɛ awɔ k'a ni ce a yɛrɛ de d'après ne mamuso a n'a ka ko bɛɛ foli bɛ a ye an b'a fɔ Mali kunnafoni lajɛbagaw ye ni wagati in na an tun bɛ Zikiri kɛnɛ kɔnɔna la an ni Zikiri Aisha Danbele tun bɛ ɲɔgɔn bolo an b'a dɔn jɛmukan a y'a kanu kosɛbɛ ka d'a kan an tulo kɔni o nisɔndiyara kosɛbɛ o ma kɛ a bannen a y'an hakili jigin kosɛbɛ wajulikanw sɔrɔla a kɔnɔ ladilikan olu sɔrɔla a kɔnɔna la Zikiri Aisha a y'a yira a ka kuma kɔnɔna la k'a fɔ ko a tɔgɔ la compte jɔnjɔn kɔni tɛ a bolo ni mɔgɔ bɛ sɔrɔ k'a dɛmɛ k'o bɛ diya a ye o kɔfɛ fana a y'a yira k'a fɔ a bɛ kungo kɛ o bɛ tali kɛ denguli la o bɛ tali kɛ kɔɲɔ la o bɛ tali kɛ cérémonie wɛrɛw la a bɛ olu bɛɛ lajɛlen kɔni kɛ wa a ka nɛgɛjuru sira o de ye 79 84 52 86 ni yɔrɔ in an bɛ foli di Zikiri Aisha ma an bɛ foli di a n'a kanubaga bɛɛ lajɛlen ma a dɛmɛbaga bɛɛ lajɛlen ka foli bila ka taa fɔ a karamɔgɔ ɲuman yɔrɔ min kɔni bɛ fɔ lahara Ala ka saya kɛ a ma lafiya ye ka hinɛ ni silamɛsu bɛɛ lajɛlen na an b'a fɔ ne bɛ dansigi kɛ an ka bi jɛmukan na min présentera aw balimamuso n'aw denmuso fɛ Mariam Diallo ka jɛmukan la datugu Zikiri Aisha ale bɛ na an ka jabarani so o fasa fitinin da o bɛ kɛ bi ta bani an b'a fɔ assalamu alaikum a kan bɛ a ɲɔgɔnna wɛrɛ ok an bɛ foli di bɛɛ lajɛlen ma Mariam Mali kɔnɔ ani Mali kɔ ka bari artiste mana kɛ cogo cogo artiste tɛ kɛ foyi ye ni jatigiw tɛ n'i ye dɔnkili da cogo cogo k'i kan diya ligiligi ni filɛlibaga ɲuman t'i la lamɛnbaga ɲuman t'i la a ma dafa an bɛ jatigi bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔ ka dogolen ni bangelen an ye bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen barikada ayiwa ne tɛ wuli ka bɔ yan n b'a fɔ bɛɛ ye ni min bɛ n dɛmɛ bɛ n dɛmɛ Ala ni kira jati de kama fɛn tɛ n bolo dɛ tɔgɔ tɛ ne la jamu tɛ ne na bon n tɛ se réseau fɛn ninnu n tɛ a application ninnu yɛrɛ tɔgɔw dɔn ne tɛ s'a la ni min y'a de bɛ n dɛmɛ Ala jati kama i bɛ n dɛmɛ dɛmɛbaga tɛ ne la Ala ni kira kɔ dɛ ani furukɛ ɲuman bari ne bɛ n ka événement fɛn fɛn kɛ n ka faniw olu bɛna fara n furukɛ de kan o de bɛ n dɛmɛ n ka baara la n ka foli bɛ n furukɛ ye Ala ka se armée janfa ma ka maliyɛn bɛɛ lajɛlen fo faama Ala ka jamana ta fanga di a n'a ka kɔlɔsibagaw bɛɛ lajɛlen ma Ala ka an ka Mali bɔ juguw bolo Ala ka juguw dɛsɛ Ala ka bɛɛ ani kelenya sabati ani ɲɔgɔn kɔnɔ Mali kunnafoni TV mɔgɔw bɛɛ ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen barikada Ala k'an bɛɛ lajɛlen sago ɲuman k'an ye ko bi magoya sisan magoya o ye Aisha kamana kan iyo magoya kamana kan ko Mali kunnafoni TV bi adamadenya kuma wa o ye Aisha kamana kan bi mayawa biteriyaluwa ngoteriya kunye gino mara gino lu bana teriyala biteriyaluwa kamana kan ko I ka bi furu lajɛ
furu kun ye sutura ye sutura bana furula a bi furula kamana kango a bi kanu ɲɔgɔn ɲa Damel Aisha Bauma kamana kanko Mali kunnafoni TV jama aya barika ɲe nasirana ma dununya filɛ ɲe bimaya kɛra ɲuman fɔ ɲana ye ani juguman fɔ kɔ Mali kunnafoni TV jama ay ɲɔgɔn minɛ balimaya juru de la walayi foyi ma balimaya bɔ an bɛ Ala deli an bɛ sunkalo min na fama Ala k'an sɔn sija ani kɛnɛya caman na Ala k'an sɔn labanko ɲuman na ɲi sago jugu sago fama Ala k'an sɔn sakonakow caman na Mali kunnafoni TV jama ba barikada k'a daminɛ ɲɛmaaso de la kana bila fɔ duguma mɔgɔ la Danbɛlɛ Aisha an b'aw bɛɛ barikada ŋobi maya wa Ayuba ɲamele wa i dun ka barika ye Mariyamu Jalo wa a ya barika ye an ne bɛ alu ma hali u ye koba kɛ ye